بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله محمد ابن عبد الله كرام خاتبين وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوثون رحمة للعالمين an balima alisilamɛw, nin ye Seko Amadu Sidibe, Banugo Amadu, Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ. Sukonkan ni maaninfinya tɛnɛ ani sababu ɲuman. Diɲɛ ye sababu ye, diɲɛ jɔra dɔɔni, wa diɲɛ bɛ wuli dɔɔni. Ala subahana wa taala ye sanji na dɔɔni, wa Ala ye sumanw falen dugukolo la dɔɔni. Maa dara dɔɔni, wa maa bɛ fatu dɔɔni. Sɔrɔ ye sababu ye, wa fantanya yɛrɛ ye sababu ye. Nin ye Seko Amadu Sidibe ni k'an lamɛnbaaw baro Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ, ni ka sababu ɲuman f'aw ye. Ala ko adiuni asitajib lakum, a ko a ye ne Ala wele, n b'aw jaabi. Ala ma d'aw ma. Ala ko man kana yuridu lizata falillahi lizatu jami'an. N'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ne Ala fɛ, a bɛɛ lajɛlen tigi ye ne Ala ye. Masa min tɔgɔ ye tawli lillahi rabbil zati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru. Sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ Ala bolo, hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye Ala de ye, o ka nɔgɔ ale Ala bolo kosɛbɛ. O Ala in ka kuma ye, bari ale Ala in tɔgɔ fa'alu lima yuridu, min ma Ala diya, a b'o kɛ. Sami Allahu limani hamdahu, Ala bɛ maa kanu k'i jaabi min ka di ale Ala ye. O tuma na sa, Ala ko, a ko kayirukum, Ala kira mandenw nɔ sɔn hɛrɛma mani, o ye jɔn ye? O de ye maa ye ta'allama li qur'ana wa 'allamahu, o ye maa ye, maa min ye awa gafe dɔn ni ka maa wɛrɛw ladɔnniya. Maa ye dɔnni fitinin min kɛ, ni Ala y'o d'i ma, maa wɛrɛw ladɔnniya ni Ala, o ye alijinɛ sɔrɔ dɔ ye. Ala y'o fɔ, a ko dɔnnibaaw rɔ sɔnjugu, o ye jɔn ye? O de ye, a ko dɔnnibaa min n'a ye dɔnni dogo, Ala ko o ɲin tɛ alijinɛ kɔrɔ lahara don. Dɔnnibaa min n'o ye dɔnni dogo, Ala k'o ɲin tɛ alijinɛ kɔrɔ. O de la Ala ko fatiri samawati wal ardu ja'ala lil malaikatu rusulan uli ajnihati. Ala k'o la, a ko ne Ala, ne ye sankolo tigi de ani dugukolo, ne bɛ mɛlɛkɛw kɛ cifɛn ye n ka jɔnw ma. Masina mɛlɛkɛ ninnu, kaman fila filɛ dɔw bɛ dɔw la, wa sulasa, n ye kaman saba saba kɛ dɔw la, wa ruba, kaman naani naani bɛ dɔw la. A ko a bɛ tila k'a fɔ, a ko yazidu kaliki fi man yasha. A ko ne Ala ka mɛlɛkɛw dacogo jidi bɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ala ye jɔnw da ka maaw marataba bila ɲɔgɔn ye. N'i kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, Ala ye marataba da mɔgɔ dɔ la, i marataba bonya t'o ta bɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Mɛlɛkɛ fila fila bɛ si maa min ma ani saba bɛ ci min ma, olu bonya tɛ kelen ye. Mɛlɛkɛ saba bi ci min ma ani naani bi ci min ma, naani tigi marataba ka bon i ta ye. A Ala k'o la, n'o ye waruhu fiha zumra kwati jibrilu hamimi, a ko ale ka mɛlɛkɛw dacogo ka bon ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ dɛrɛ. Ala kira y'a lakali, a ko layilatuli kadiri fɛ, Jiburula jigira, a y'a kaman fankelen jigi dugukolo ma, k'o kɛra komi kɔrɔn ni tilebi, i n'a komi i ye kogobolo jɔ ni ka diɲɛ gano tigɛ. O tuma na sa, ni Ala ye dɔnni di maa min ma, o y'i gɛrɛsɛgɛ ye. I ka diɲɛ la dɔnniya n'a ye, i bɛ baraji sɔrɔ diɲɛ na, i bɛ baraji sɔrɔ alikiyama don. Bari Ala ko famani yamali misikala zaratini kayirani yara wa mani yamali misikala zaratini saharani yarahu. Ni maa min ye baara ɲuman fitinin kɛ, lahara don i n'o ye. N'i ye baara jugu yɛrɛ fitinin kɛ, lahara don i n'o ye. O kama, Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu, ne ye sugonkanw bila YouTube sanfɛ, a bɛ san caman mɔ bi. Den dɔ bɛ k'a lamɛn, i bɛ taa sɔrɔ a ka kɔrɔ n'o yɛrɛ. Ne y'o bila, n ma sara ɲini mɔgɔ la, n ma sɔngɔ ɲini mɔgɔ la. Diɲɛ maa y'i mago ɲɛ Seko Amadu ka sugonkanw na, maalifiya tɛnɛw la. Nin ka ɲi, nin man ɲi, o de ye diɲɛ jɔ. Ni nin ka ɲi, nin man ɲi tɛ tiɲɛ ye. Bɛɛ b'a dɔn to ye dunda ye, pɔsɔni tɛ dunda ye, o ye tiɲɛ ye. N'o sabatira, ko dɔw bɛ yen, jogo dɔw bɛ yen, n'i y'o kɛ, o bɛ adamaden fagu pewu. Jogo dɔ, o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Azanibu alazanibi, ka jurumu fara jurumu kan, O bɛ hadamaden fagu, i darɔ kuma ti sabati, wa i yɛrɛ fana tɔgɔla ko ti kɛ foyi ye, ka jurumu fara jurumu kan. I ye jurumuba dɔ kɛ, e yɛrɛ b'a dɔn Ala kuta don, i tilara ka dɔ wɛrɛ tugu o la. Jurumu wɛrɛ bɛ maa minnu bɛ n'u b'u dafa maabaw la, k'u dɔgɔya, ka maabaw mankutu cɛ, k'u lagosi cogo bɛɛ lajɛlen la, o tigilamaa bi fagu. I bi sa don o don, o b'a sɔrɔ i nege tɛ diɲɛ yɛrɛ la tugun, wa i nege tɛ Ala la tugun. N'i sera lahara, i sigiyɔrɔ ye tasuma ye. O bɛ maa fagu. O kɔfɛ, ani maa min bɛ maaw bisigiya ni kojugu ye, ka jogojugu miiri k'a da maaw la, i ma min ye u la, maa min ka baara ye o ye, Ala tɛ hɛrɛ k'o tigi ye. O kɔfɛ, jurumu wɛrɛ min ka jugu n'a bɛɛ ye, o ye jumɛn ye? Ala ye hɛrɛ kɛ maa min ye, i ko k'a ti bɛn i ma, n'o ye hasidiya ye. O bɛ adamaden gɛrɛsɛgɛ dun k'a ba ta i n'a komi i ye tasuma bila kɔɔrimugu la. N'i y'o lajɛ, o ye bimɔw de ka baara ye. Ala k'an danga ka bɔ a ma. K'i sugula maa jurumu la, k'i sugula maa jogo la, k'o fɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ jogo tolilen don, Ala ka don an n'a cɛ. O kɔfɛ, Seko Amadu Sidibe, Ala ye dɔnniw nin na, n y'o de fɔ aw ye. Dɔnni ka ca. Ilimunu zahara bɛ yen, ilimunu hakinu bɛ yen, n'o ye ilimunu hakika ye, ani bayanu bɛ yen. Nin si nin si ni si tɛ kelen ye. Différence min bɛ nin dɔnniw ni ɲɔgɔn cɛ, bayanu yɛrɛ kalanbaga ani ilimunu hakika, différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o filɛ. O ye jumɛn ye? A bɛɛ lajɛlen kan bɛ Ala ko in ne ma, mais bolo dɔ fɛn dɔ bɛ yen, da bi kuranɛ kalan k'a kala ka taa. Misali la, a b'a fɔ sisan ɛli kamaru ko kalo, n'o fɔra, a b'o kala sɛbɛn kɔnɔ, mais i tɛ se ka kalo yira maa la sɛbɛn kɔnɔ koyi. Ɔ, mɔgɔ min ta ye ilimunu hakika ye, o bɛ se ka bɔ k'i jɔ ka kalo yira ko kalo filɛ nin ye. O dɔnni siya fila, u bɛɛ lajɛlen bɛ ka Ala ɲini, k'u taa yɔrɔ tɛ kelen ye. A bɛ to min, misali la, maa min bɔra Bamakɔ k'e bɛ taa Sikaso, e bɔra Buguni fɛ, dɔ wulila k'a bɛ taa Sikaso, o wulila, o bɔra Segu fɛ. Sira dɔ ka diya dɔ ye, nka a bɛɛ mago bɛ Segu la, o bɛ Segu sɔrɔ. O tuma, différence min b'u cɛ, o de ye Ala kelebanciya ye. Walijuya jɔyɔrɔ ye jumɛn ye? Ala ye walijuw dilan, n y'o de fɔ aw ye. Maratawa bɛ maaw cɛ, maaw ka bon ɲɔgɔn ye. San 100 o san 100, Ala bɛna dɔnnibaa dɔ di maaw ma. San 100 min tɛmɛna, o san 100 min tɛmɛna sisan, k'a daminɛ depuis 1901 fo ka na se an bɛ yɔrɔnin min na, o tuma na, o san 100 in kɔnɔ, dɔnnibaa ɲumanbaw tɛmɛna a kɔnɔ. Kanku Musaw tɛmɛna a waatiw la, depuis awa waatiw ma se ka na se Sɛkɛna Hamada Mawulaw ma, ka na se Mahamadu Abudulayi Suwaduw ma, Amidu Sosow ma, dɔnnibaabaw kun b'a kɔnɔ, Ibrahima Ɲasiw kun b'a la. Nin bɛɛ kun ye dɔnnibaaw ye, n'u ye hali cɛncɛn cɛ k'a d'i ma, a b'i mago bila. O tuma na, dɔnni goyara dɔɔni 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 san 100 in kɔnɔ. Kɛlɛjuguw bɛ k'a kɔnɔ, banajuguw bɛ k'a kɔnɔ, wa kɔngɔw bɛ k'a kɔnɔ, minnu ye kasara juguw ye. O bɛ na san 100 o san 100, Ala b'o kɛ. San 100 dɔ tɛmɛna, i b'a sɔrɔ san 100 min tɛmɛna, n'an banna la ka don 2000 kɔnɔ, o san 100 in kɔnɔna na, denmisɛnninw ka banaw nana, n'a bɛ fɔ minnu ma ɲɔni, dɔw b'a lakali bani, Ala k'an tanga ka bɔ a ma. O bana juguw nana. San dɔw kɛra, a ye denmisɛn fura k'a ba dugu dɔw kɔnɔ, hali jisolila tun tɛ sɔn. San dɔw la, banajugu dɔw nana, n'a bɛ fɔ minnu ma, n'o ye awa kanfasajabanaw ye, a ye dugu dɔw ci k'a ba pewu. O bɛɛ tɛmɛna. San dɔw nana fasajabana, san dɔw nana, o dɔw kɛra maaw kengew bɛ funu, dɔw nana a kɛra kanimi ye, dɔw nana, san dɔw tɛmɛna, o kɛra tulodimi ye mɔgɔw la. San 100 kɔnɔna na, Ala bɛ na ni nin kasaraw de, Ala ka jɔn ma. Mais nin bɛɛ lajɛlen na, a dɔw bɛ na, o bɛ kɛ misibana ye. A banaw bɛ na don ka i ka wɛrɛ fiyɛ k'a ban. N'i bɔra k'i jɔ fuga kolo kɔnɔ, i tɛ foyi dalen ka taa ni misi tɛ, i bɛ misi 500 salen k'a ba tayi. O bana suguyaw fana bɛ na. San 100 o san 100, Ala bɛ nin bila hadamadenw da la. Guerre mondiale bɛ k'a kɔnɔ. N'i y'i miiri o la, 14 18, o kɛra san 100 tɛmɛlen in kɔnɔ. 9 août ani awa 6 août, o bɛɛ tɛmɛna. O kɛra awa san 100 tɛmɛlen in kɔnɔ, ka na bila 1939 à 1945, o bɛɛ tɛmɛna. Guerre Korew tɛmɛna fo ka na se Vietnam kɛlɛw ma, o bɛɛ lajɛlen tɛmɛna san 100 in kɔnɔ. Diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen touchera, k'a touché, k'a touché, ka na se Liberiyaw ma, k'o ba ka don Côte d'Ivoire, ka na laban Mali in yɛrɛ kɔnɔ yan. O tuma na fɛ, Mali in ye jamana min ye, Ala y'a da ka barika dɔ don a rɔ. Ni maliden y'a dɔn, i bɛ to i danbe la, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bonyalen don. Mais n'i m'a dɔn, i bɛ se ka kɛ maa ye yɔrɔ la, Ala n'i yɛrɛ kuma da ani cogoyaw kama, i bɛ se ka lakari. N'o tɛ, n'i kɛra maliden ɲuman ye, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, bonya da b'i kan. O ye maliden joli ye. Ala ye maliden da k'a k'o cogo la, barika b'an na. Nka fɛn min bɛ barika in fiyɛya, o de ye an yɛrɛ dama ye. N'an yɛrɛ dama sera ka ɲɔgɔn bonya sigi ka ban, diɲɛ b'an bonya. Mais n'an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn bonya ba ka ban, maliden bi fiɲɛya diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la. O tuma na, n'o kɛra, o san 100 min tɛmɛna, ayiwa, an tora o de kɔnɔ fo ka na se 2000 ma. O dɔnnibaaw goyara k'a goya k'a goya ka n'a kɛ sa, n'i ma taa arajo la k'i sigi, i ti dɔn bilen. O tuma na, dɔnnibaa minnu goyara, a tɔ laban min tun b'an bolo yan, o tun ye Gindo Alimami ye. Ala y'o min ji dɔgɔya. O tuma na, kutubuw la ani waleju, olu minnu bɛ da Ala fɛ, Ala bɛ kutubu da. N y'o de fɔ a ye, kutubu bi da dugukolo kan san 100 kɔnɔ. N'a ye kutubu da, a bɛ kutubu kelen bɛ de da, n'o ye kutubu zamani ye. O kutubu zamani kelen, n'o dara, kutubu bɛ da k'o kɛ kutubu 7 ye. O kutubu 7 in, n'o dara, waleju bɛ da fɛ. A bɛ se ka waleju da k'a kɛ waleju 70,000 walima waleju 77,000 ani 700 ani waleju 7. Ala b'o de da k'o di diɲɛ ma. N'i y'a lajɛ, o waliju hakɛya hakɛya min bɛ Mali kɔnɔ, o cɛyara wa, minnu tɛmɛna, o fana cɛyara anw ka jamana in kɔnɔ. N'i mago b'o la, walijuya jogo ye min ye, an bɛ dɔɔnin fɔ o la. Bari walijuya kuma bi fɔ, maaw sigi bɛ k'a lajɛ, maa min yɛrɛ ye waliju ye, o dɔnlen tɛ bilen. O walijuya jogo dɔ ye jumɛn ye? A ko jamakulu, maa min ka jama bi kɔntɛ ka se maa 1000 ma, n'i y'o ye maa o maa nɔfɛ, o ye Ala ka waliju dɔ ye. I farati o tigi la, ka n'o dɔgɔya, ka n'o fiyɛya ni darunenkun ye, o ye Ala ka teri dɔ ye. Ala ko wa ma yakisha Allahu illa li ulama. A ko teri min bɛ Ala la, teri wɛrɛ tɛ Ala la koyi, o de ye dɔnnibaaw de ye. O tuma, Ala teri dɔ de ye o sa. O tuma, walijuya taamasere dɔ, o ye jɔn ye? N'i b'a fɛ k'o tigiw dɔn Mali dugukolo kan, awa, k'a daminɛ an ka sirifu minnu bɛ Mali dugukolo in kan, n'o ye Buye Hayidara, ka se Seyidi na Serifu Usumani Madani Hayidara, olu n'u ɲɔgɔnnaw, ka se Suwalaw ma, jamakuluba bɛ maa o maa kɔ, ka se maa ba kɔntɛ ta ma, o ye walijuya jogo taamasiyɛn dɔ ye. O kɔfɛ, n'i mago bɛ waliju la, mɔgɔ min n'a muɲulen don, a dara kuma man ca, ɔ nka kɔnɔɲugu tɛ, o tigi o jogo, o ye walijuya jogo dɔ ye. Maa min ala n'a kɛra lekɔli mɛtiri ye, hali n'a donfini kɛra pantalon dama ye, i bɛ taa sɔrɔ waliju de don. O kɔfɛ, mɔgɔ min ŋaniya ka ɲi, n'a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'an ka wari bɔ ka dumuni san, an k'a dun, a fɔlɔ b'i bolo bila a dufa kɔnɔ k'a san k'a di jama ma, o ye walijuya jogo dɔ ye. Mɔgɔ min tuma bɛɛ a bɛ seliji rɔ, a tɛ bɔ seliji rɔ fiyewu fiyewu, o ye walijuya jogo dɔ ye. Mɔgɔ min bɛ wuli seli waati la ka seli kɛ, o ye walijuya jogo dɔ ye. I mana mɔgɔ o mɔgɔ ye n'a tɛ kuma maaw kɔfɛ, a tɛ maaw kɔrɔfɔ o kɔfɛ, o ye walijuya jogo dɔ ye. Mɔgɔ min tɛ maaw jogo ta ka u jogo da lɛfɛ ka k'u lebu n'a da ye, o ye walijuya jogo ye. N'i ye nin jogow ye maa o maa la dɔrɔn, walijuw don. Anw ka Mali kɔnɔ yan, nin jogo de ka ca kosɛbɛ. O tuma na sa, ni bana jugu minnu fɔra, n'o ye fiɲɛbanaw ye, Ala ye kunbɛla di nin bɛɛ lajɛlen n'a ka jɔnw ma kelen kelen. O tuma, Seko Amadu n bɛ ka kumaw ye. Anw ka silamɛya ye min ye, fɛn min hinɛ b'anw na, o de ye diɲɛ ka suma. Ala nana ka n'a da biri n tulo la ka daliju dɔw di. N y'a fɔ maliyɛnw ye kabi waati jan, ne sigilen don Kati, n y'o de fɔ, n ko kasara dɔ bɛ na sisan jamana kɔnɔ, maaba dɔ bɛ yen, kasara dɔ bɛ n'a sɔrɔ. N y'a saraka bɔ, saraka bɔra don min, a tile sabanan don, Ala y'a kɛ kasara dɔ nana bi an ka dugu kan. Bari n y'a ye avion dɔ bɛ na, a tun bɛna kɛ tiɲɛniba ye. Ɔ ka saraka in, ne y'a fa ko in jɔkɔrɔ, an kunna jara. Ala ka Mali kisi. An tɛmɛna o kan, ko wɛrɛ nana ye. N ye saraka in bɔ k'a fɔ maa minnu ye hakilimaw ye, olu dɔw ye saraka in bɔ, mais dɔw y'u sigi k'u tulo cɛ a kan. Nin tɛ tiɲɛ, nin tɛ tiɲɛ, o de ye diɲɛ dafiri an bolo ta. Ni tubabuw ta kɛra tiɲɛ, anw ta kɛra nkalon ye, o tuma nakun ma kɛ anw na diɲɛ kɔnɔ, hali anw den kana wolo bilen. Anw ta dɔw ye tiɲɛ ye, nanzaraw ta ye tiɲɛ ye dɛ, nka anw ta dɔw ye tiɲɛ ye. N'anw ta si ma kɛ tiɲɛ ye, o tuma dakun ma kɛ anw na. Anw nana yɔrɔ ka na sennɔminɛ kɛ diɲɛ ye, a bosomaw ye, ɔ tɛ daga. Anw ta dɔw ye tiɲɛ ye. O tuma, ni Ala nana ka na min yira i dalen la, ni ilimunu hakika ye tiɲɛ ye, ni ne ye n da suko ni dugujɛ cɛ, Ala bi fɛn o fɛn bi pase, Ala b'o caman yira ne la. A t'a bɛɛ yira n na. Ala m'o dɔnni di jɔn ma. A bi dɔ de yira i la, mais a t'a bɛɛ yira i la. Bari jɔn, i ni Ala m'a kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo o cogo, Ala t'i sa dɔw f'i ye. N baden alisilamɛw, nin ye Seko Amadu Sidibe. Ala nana ka n'a da biri n tulo la ka daliju dɔ jira n na. N bɛna diɲɛ tulomagɛ. Maliyɛn minnu bɛ tunga fɛ, minnu bɛ jamana kɔ kan, aw hinɛ de bɛ Seko Amadu la bi. N bɛ fɛn min ɲini a fɛ, n b'a labila a ɲɛ fu falaki wa, n ti dɔrɔmɛ ɲini a fɛ. A ka n barika da. Ni Ala ye ko in dɛmɛ, an ka to adamadenya la, o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ne ma maa bila, u bɛna taa nin kuma in de yɛlɛma sisan k'o kɛ ko wɛrɛ ye. Dɔw, maa minnu bɛ yen n'u bɛ danbe dɔn Mali la, olu ko tɛ dɛ. Minnu t'u danbe dɔn, u tɛ Mali danbe dɔn, u bɛna taa ko in de yɛlɛma k'a kɛ kuma wɛrɛ ye. N'u y'a yɛlɛma, fɔcogo o fɔcogo ka d'u ye, u k'o fɔ. Ala ye fɛn mun yira n na, n'i yɛrɛ sadon fɔra i ye, i sadon bɛ ko min kɔnɔ, n'o yira la Seko Amadu la, ne n'o fɔ diɲɛ n'o mɛn fana. O tuma na, ni mori min ko diɲɛ na wuli, i yɛrɛ n'i ka wala bɛ diɲɛ kɔnɔ. Ala nana daliju jira, k'a daliju dɔ jira n na, k'a daminɛ banajugu minnu bɛ na, n'o ye ɲɔni ye, n'o bɛ na bi denmisɛnw kan, fiɲɛbana ani kanyabana, fo ka taa se awa banajugu minnu tɛmɛna, n'u tun b'a f'u ma ko Ebola, fo ka na se awa virus min b'u cɛ mɔ bi, n'a kɛlen bɛ ka Faransi jamana ni Itali jamanaw sɛgɛn, fo ka taa se bana kasara wɛrɛw ma. Hali n'a kɛra diɲɛ wuli kɛlɛ ye, Ala ye daliju dɔ di ko n k'a jira maaw la, n bɛna di maaw ma. Ni maa min n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ k'i ka maa ci, ne bɛ tunga fɛ, a ka di n ye a ka se ka maa minnu nasɔrɔ joona, o de ye tungafɛ maa ninnu ye, bari bana in b'o yɔrɔw de la. Walasa an ka mɔgɔw ka kisi, u taa bɛ wari ɲini na, u taa bɛ yɛrɛ ɲini. N'a fɔra ko farigan don dɔ, o y'a kɛlen ye kojugu dan ye. O tuma na sisan, Ala ye daliju dɔ di. Daliju in sɛbɛnna surɔ, a di ko fila, ne ye a kɛ ka n ka denbaya ko. Ala tilala ka na segin a kan surɔ, a jirala n na yɔrɔ min na, n wulila tugun ka daliju in sɛbɛn. N k'u ka taa cɛncɛn ɲini, u nana ni cɛncɛn ye ka na bɔrɔw pake. An ye nasi in bɔ a kɔnɔ. Maa o maa n'i y'a cɛncɛn in ta ka dɔ minɛ k'o bɔ i ka du donda la, ka tila ka dɔ bɔ i ka bon na fitinin, ka dɔ kɛ ji la, i k'i ko n'a ye ani ka denbaya. Ala ye araka fila yira. Araka fila ye jumɛn ye? Jɔko fɔlɔ, ka fatuya kala k'o ban, ka kulu alaw siɲɛ 11 k'o da o kɛ i jɔlen, ka jigin ka taa sujudu kɛ. N'i wulila o la, jɔko filanan, ka fatuya siɲɛ kelen kala, ka kulu alaw siɲɛ 11 da o kan, ka taa sujudu kɛ, ka tahiya kɛ. N'i ye tahiya kɛ, i bɛ salamu aleykum bila, k'i sigilen to ka kulu alaw siɲɛ 11 wurudi. N'o kɛra ka ban, i b'i bolo fila ja Ala ye. Ala y'a kali, kasara minnu bɛ nana diɲɛ kɔnɔ, bana bɛ na, bana juguw bɛ na, u bɛ na cɛya salaba in kɔnɔ, k'a daminɛ sisan fo ka taa se 2025, ani kasaraw de bɛ ɲɔgɔn na. A y'a tulo jɔ kuma in dɛ. Ka bɔ sisan fo 2025, ani kasaraw bɛ ɲɔgɔn na. Ala ka maa ɲumanw bɛ dugukolo kan, an bɛna Ala wele, Ala bɛna fɛɛrɛ de tigɛ a la. O fɛɛrɛ dɔ ye nin ye: ni maa min ye nin bɔ i ka da la k'i ko n'a ye, a bana ye min na, a kasara bi don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, mɛ e ka du a ti don yen. Ni maa min y'a ta, hali n'a y'a kɛ ni mɔgɔ kelen sera k'a sɔrɔ ka taa Mali frontière dugu la, n'o ye Zebɔ ye, ka dɔ kɛ yen, i k'a funfun o yɔrɔ la, Ala ye a kisi, jamana kisi o fan fɛ, bana ti don yen. A kɛra kasara o kasara ye. Ɔ, ni nin fɔra, u bɛna tila ka wuli maa minnu da fakula, n'u ti danbe dɔn dɔnni la, u ti ko kalama, k'a fɔ Ala ni jɔn, Ala bi don jɔn dɔw kan ka kuma n'a ye. Ala teri ye dɔw ye, dɔw t'o dɔn. Ɔ, dɔw bɛ na nin lagosi k'o tuma ko bana jugu ma deli ka don yan wa. Seko Amadu Baninkɔ Amadu, ne de wulila ka Mali sɔrɔdasiw wele, n ko tiɲɛni digira u la, bɛɛ ka nin ko. Ala ye dɔnni min d'an ma, an y'u ko k'u bila ka taa. N ye n ka nimoro d'u ma. Ne ka nimoro bɛ sɔrɔsi o sɔrɔsi bolo. Ni ko y'i sɔrɔ, i somɔgɔw ka n wele. Min ni kuma bɔ lahara don, n'a kɛra diɲɛ kɔnɔ, n ti seli Ala ye bele fo ka n sa. Ala y'o dɔnni di ne ma. O tuma na, o kɛra yɔrɔ min na, u ye interpellew kɛ ka kumakan juguw fɔ k'o tuma na ko sɔrɔsi ma deli ka sa yan k'a sɔrɔ ne bɛ yan wa. Ɔ tuma, Mali yɛrɛ tun bɛ ne dɔn wa? Est ce que Mali bɛ ne balo? Mais ne faso de ka di n ye, o de kama o bɛ ne bila nin na bi. O tuma na, n y'a ɲini hɔrɔnw fɛ, k'a ɲini silamɛw fɛ, maa min mago bɛ nin na, Seko Amadu ye da yɛlɛ ye. I tɛna taa fɔ maa ye ko Seko Amadu y'a fɔ i ye ko dɔrɔmɛ 10 di yan, walima ko nin manani siri ye dɔrɔmɛ 10 ye. O tɛ Seko Amadu ye. Dɔrɔmɛ kelen ne m'o ɲini, mais n y'a ɲini ni jamana in sumana, ne ka du lakana na, e se t'o la bilen. Bana in mana kɛ cogo o cogo, ne ka du lakanana ka ban, mais ne yɛrɛ ka du lakanana ka fara ne ta kan, ne lafiyara. O tuma, n y'a laɲini ka maliden lakana, ka Mali kɔkannaw lakana. Ni maa o maa bɛ yɔrɔ wɛrɛ, n'i se b'a i ka mɔgɔ la, a ci ka na Seko Amadu ka so dɔrɔn, a ka d'i ma, a k'a lase i ma. Bana in kana don i kan, a kana don i ka du kɔnɔ. N'a donn'i kan, Ala m'a fɔ k'a furakɛli fɛn bɛ ne bolo, a m'a fɔ ne ma ko fura in bɛ yen ko o bɛ se k'a furakɛ, a m'o fɔ dɛ. Ala y'a jira n na ko n'i y'a kɛ kaba, k'a ti se i ka so wa, a t'i sɔrɔ. O tuma, n'i y'a kɛ ka jamana lamini sa, o y'a bannen ye. Ne bɛ min ɲini sa an badenw fɛ, an sirannen don wa, banajuguw de bɛ na nin cogo in nɔ ka taa. San dɔw bi kɛ, misiw bi sa cogo min na kungo kelen kɔnɔ, adamaden bɛna k'o cogo de kɔnɔ ɲina. A y'a tulo jɔ in na dɛ. Hadamaden bi sa yɔrɔ dɔw la ɲina, a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Ni Ala ye nin di kaba, feereli t'a la wa. N b'a di maa min ma, e k'a di somɔgɔw ma. N'i taara feere, n ti yafa e ma diɲɛ ni lahara. N'i y'a feere, Seko Amadu ti yafa i ma diɲɛ ani lahara. A jira de ka mɔgɔw lahinɛ. Ne ye n ka denbaya ko ka n ka denbaya lahinɛ. O tuma na, n'i sera ka diɲɛ lahinɛ, i b'o baraji sɔrɔ. Ala ko dɔnnibaa min sen tɛ alijinɛ ko la, o ye dɔnnibaa de ye min ye dɔnni dogo. Hali ni Ala ye fɛn wɛrɛ yira n na min bɛ Mali nafa, ka malidenw nafa, ne na diɲɛ wele k'a d'u ma fu falaki. Bari ne sigilen don, n dalen don a la, ni diɲɛ nafana, ne bɛ balo. Ni diɲɛ to dun, ne bɛ to dun fɛ. Ni diɲɛ kɛnɛyara, ne baroɲɔgɔn bɛ sɛya. Mais ni diɲɛ bɛɛ sara, ne kelen tɛ se ka diɲɛ ja. O tuma na, ne nin yira diɲɛ la, Seko Amadu Sidibe, Banunkɔ Amadu, k'an kanubaw fo k'u barika da. Kati 24, n'o ye an ka denmisɛn ɲuman in ye, an b'a fɔ denmisɛn min n'a b'i to denmisɛnya la ka kɛ waliju ye, o dɔ ye ale ye. An b'a ka micro kala la, o tɛ n'i y'o fɔ, e ti a dɔn. Kati 24, cɛ min don, ne ye a ka te suurulen min min Kati, ne m'o min denmisɛn ka te rɔ. Ne y'a ka bonya min sɔrɔ Kati, ne m'o sɔrɔ denmisɛn na. Kati 24, kabini n'a bɛ MiG boli kalan, n y'a dɔn dɔw yɛrɛ b'a ye, olu t'a dɔn ko maa min don, n'o tɛ pilote de don, MiG boli pilote de don. O an valeur tɔ dɔ bi. O tuma na, an b'a fo k'a barika da. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Nin kamalennin ye maa ye, a kunkolo ka ɲi kojugu. Ala k'an n'a sutura, Ala ka barika don a la. A bɛ fɛn o fɛn fɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala k'a sabati. A tɛ maaba dɔgɔya. A bɛ fɛn o fɛn ɲini, Ala k'a fara si kan. Wa n b'a ɲini Ala fɛ, ni kama ye tiɲɛ ye, Seko Amadu de bɛ dugawu kɛ maaw ye, maaw de bɛ taa dugawu minɛ. Ni kama ye tiɲɛ ye, n b'a ɲini Ala fɛ, Kati 24, e de ye ne ka denmisɛn ye, i ye n ka dennamɔlen ye. Ala k'i yɛlɛ don o don ka taa, Ala k'i yɛlɛ don o don ka taa, Ala ka n'i segin kɔ, Ala ka sababu ɲumanw d'i ma, Ala ka i ni maabaw bɛn, Ala ka i ni jamana maabaw bɛn, Ala ka i ni maabaw bɛn, Ala ka ne ni hasidi bɛn. A y'a bolo ja, n bɛ dugawu k'aw ye. Mun ye nin dabɔ ka nin message di diɲɛ maa ma? An kɔnɔ galen don. Ni bana in donna dugu o dugu rɔ, a bɔli ye kabako dan ye. Yann'a ka don, a ye to an k'a makara, a kana don dɛ. Seko Amadu filɛ, Kati 24 bi numéro bila. Hali n'i bɛ tunga fɛ, e min bɛ Itali, aw jɔrɔ bɛ ne la. Papiye t'i bolo, baara t'i bolo, sɛgɛn b'i la, bana ka t'i minɛ tuguni ka tila k'i kɛ cogo dɔ, Ala ka n'o k'aw ye. Maa minnu bɛ Faransi, i lafiyalen tɛ, baara t'e bolo, i ma lafiya, i b'a fɛ ka fɛn ɲini ka n'i fa n'i ba balo, bana taara don o rɔ, o y'a kɛlen kojugu ye. N b'a ɲini Ala fɛ, Ala kana bana s'aw ma k'a sɔrɔ ni Seko Amadu ka nin ma se aw ma. Yarabi, n y'o ɲini Ala fɛ. Alimayi b'o cogo la, an ka jamanaden bɛɛ fan o fan a b'o cogo la. Ala ka ne ni aw dɛmɛ. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.